Foli ni waleɲumandɔn o ye aw ta ye ni waati na aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan, an b'a fɔ aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ n'o ye an danbe ye. Bi an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo, maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔna na, n'o ye ayiwa an karamɔgɔ Bakɔrɔba Jabate ye. Yani an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔw ye, an b'a fɔ an karamɔgɔ ye bisimila kɛnɛ kɔnɔ. Kɔni baasi foyi t'aw la, a somɔgɔw dun? Kɔni baasi tɛ? Marhaba, aw bisimila. Nba. An mago bɛ fɛn dɔ la. Ayiwa, tabarikala. A tɛ se ka ɲɛ fo ka wuli a dɔnbagaw. Tiɲɛ don, k'u tiɲɛ don. ɲininka a la. Tabarikala. An bɛɛ lajɛlen bɛ tuguna tuguna. Naamu. An b'a a mɛn. Tiɲɛ don. An bɛ fɛ k'a dɔn bi danbe Naamu. kɛnɛ kɔnɔ. Tiɲɛ don. Tuguna yɛrɛ. Naamu. Mun de don? Naamu. A nana cogo di? N bɛ aw yɛrɛ fo e n'i ka baarakɛlaw bɛɛ ka Serifula yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo ka an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ayiwa aw nana nasira fɛ bon tuguna kɔni dɔgɔnɔw ka fɛn de don komi n tɛ dɔgɔnɔ ye ɔ nka n'i tora ka kow ɲɛɲini o ye n ka baara de ye parce que ɲamakala kɔni fo i ka ɲɛɲinini de kɛ a ka di an ye surtout ne yɛrɛ k'a fɔ malidenw u ka se ka mali fɛnkɔrɔw caman dɔn n'i ye fɛn o fɛn dɔn n b'a ɲɛfɔ donc tuguna ye o dɔ de ye tuguna ye dɔgɔnɔw ka fɛn de ye tuguna ye gwa de ye ɔ nka gwa min don gwa gansan tɛ parce que n'i ye tuguna yɛrɛ n'i y'a jateminɛ n'i k'i b'a bɔ fɛ ɲini anw fɛ ye bamanan o ye bulon de ye bon bamanan bulon bɛ cogo min na tuguna fana bɛ ten dɔgɔnɔw fɛ yen parce que n'i ye bamanan bulon lajɛ dugutigi bulon bɛ yen ɔ du o du fana o b'a sɔrɔ bulon b'a da la cɛkɔrɔbaw tilen yɔrɔ don ɔ nka danfara min bɛ tuguna ni bulon cɛ a makama ka bon ni bulon ye parce que a baara ka bon ni bulon ye a bɛ baara min kɛ dɔgɔnɔw fɛ yen o ka bon ni bulon ye parce que n'i ye tuguna lajɛ dɔgɔnɔw fɛ yen u ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ a kɔnɔ a ye n'a fɔ min ka tribunal don parce que u ka kiriw bɛɛ bɛ tigɛ a kɔnɔ cɛkɔrɔbaw tilen yɔrɔ don bari cɛkɔrɔbaw sigiyɔrɔ b'a kɔnɔ denmisɛnw fana sigiyɔrɔ b'a kɔnɔ u ka kow bɛɛ bɛ ɲɛfɔ tuguna kɔnɔ donc tuguna ye dɔgɔnɔw ka fɛnba de ye ala sago i sago an bɛ fɛ ka dɔɔnin dɔn o la k'a fɔ ko nin fɛn kelen yɛrɛ de y'a to u ye tuguna jɔ bon n ka ɲinini ma se o ma kosɛbɛ nka tuguna kɔni ye fɛn ye dɔgɔnɔw fɛ i y'a dɔn n y'a f'i ye k'a fɔ ko gwa de don k'a fɔ gwa gansan tɛ dɔgɔnɔw fɛ yen tuguna jɔyɔrɔ b'a la n'a bɛ jɔ jɔyɔrɔ b'a la parce que dugu ka tuguna bɛ yen quartier yɛrɛ fana ka tuguna bɛ yen n'a ma fɔ ko kin u ka tuguna bɛ yen ɔ nka dugu ka tugunaw bɛ jɔ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen dugu siraw bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na n'u bɔra dugu la ka na dugu kɔnɔ dugu ka siraw bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na caman bɛ yen i b'a sɔrɔ tuguna jɔlen bɛ o yɔrɔw de la n'i bɔra fan o fan i bɛ tuguna ye o ye dugu yɛrɛ ka tuguna ye nka n y'a fɔ cogo min na quartierw fana ka tuguna bɛ yen n'a fɔ an b'a fɔ ko kin ɔ olu bɛ jɔ yamaruya de kɔnɔ parce que ni dugu bonyana bɛɛ tɛ se ka taa sigi tuguna kelen kɔnɔ ɔ yamaruya bɛ ɲini dugu maabaw fɛ ka taa se dugutigiw ma donc i bɛ se ka tuguna jɔ i ka kin kɔnɔ ɔ nka n'i y'a jɔ ni i bɛna bin da a la i bɛ se maabaw ma u bɛ tuguna kɔrɔ bin dɔ ta n'o ye dugu ka tuguna ye ka o da a la donc aw ka bin bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn kunbɛn o la a b'a ta jɔ o jɔcogo la k'a kɛ a tilen yɔrɔ ye parce que gwa de don mais gwa min don a tɛ jɔ k'a janya gwa surumanin de don nka gwa surumanin min don Aa Jalo, a jɔlen bɛ ni barika ye dɛ, a jɔlen bɛ ni barika ye, parce que dɔgɔnɔw yɛrɛ y'a fɔ n ɲɛna cogo min na, ni toguna jɔra ɲinan k'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ a ɲɛmɔgɔya la, ka tila ka toguna, o toguna kelen tiɲɛ tugun, k'a bɛ tila ka jɔ o tigi kelen ɲɛna k'a sɔrɔ o b'a ɲɛmɔgɔya la, Ala t'o si di bɛɛ ma dɛ. N'a jɔra siɲɛ kelen kɔni, a jɔra, barika min b'a la, a jiriw a n'a jɔcogo, kabako don quoi. Parce que n'i ye toguna yɛrɛ fana jateminɛ, jɔcogo b'a la. Ni toguna bɛ jɔ, a bɛ jɔ kɔrɔn ani tilebin, ba ani kɛɲɛka. Toguna bɛ jɔ o jɔcogo de la. Bon, n'i ye a lajɛ fana, a seleke naani, jiri kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn de b'a kɔrɔ. A seleke naani fɛn o fɛn, i b'a sɔrɔ jiri kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn de bɛ yen. O jiri kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn in, naani bɛ yan fɛ, naani bɛ yan fɛ, kelen jɔlen don cɛmancɛ la. Naani minnu bɛ yen nɔ, o ye dɔgɔnɔ siya naani n'u musow ye. Kelen min bɛ jɔ cɛmancɛ la, u b'a fɔ o ma ko ama. Dɔgɔnɔw b'a fɔ Ala de ma ko ama. Donc u ka masaya caman bɛ o la. Donc o de kosɔn, n'i y'a jateminɛ, gwa gansan tɛ, Ala sago i sago. Baara jumɛn ni jumɛn bɛ k'a kɔnɔna na, ani jɔn y'a matarafaba ye? K'a fɔ cɛkɔrɔbaw tilen yɔrɔ don toguna, balimaya tuguyɔrɔ don toguna, dugu denmisɛnw kɔlɔsi yɔrɔ don toguna, dugu yɛrɛ maabaw fana, olu ka jateminɛ yɔrɔ don toguna kɔnɔna quoi. Wa toguna yɛrɛ fana, furu kuma fɔ yɔrɔ don. Wa toguna yɛrɛ fana, kiritigɛ yɔrɔ don toguna. Parce que toguna n'a jɔra, n'i donna a kɔnɔ, i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔbaw sigiyɔrɔ b'a dan na, denmisɛnw sigiyɔrɔ b'a dan na. Ni dugu lajɛba bɛ don min na, dunun dɔ bɛ a kɔnɔ, u b'a fɔ ko tubali, u b'o gosi. Ni o gosira, dugukɔnɔmɔgɔw b'a mɛn, fɛn o fɛn bɛ kungoda la, olu fana bɛɛ b'a mɛn. Aa, u b'a fɔ ko fɛn bɛ toguna kɔnɔ bi, an ka taa so. Minnu bɛ kungo kɔnɔ, minnu bɛ dugu kɔnɔ, u bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ toguna da la. Ɔ nka n'u sera toguna da la sa, mɔɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn nɔ ye. Muso tɛ don toguna kɔnɔ, musow sigiyɔrɔ b'a kɔ kan ka kumaw lamɛn. Bon, cɛ minnu fana bɛ don a kɔnɔ, i b'a sɔrɔ ni lajɛ kun ye sisan kiritigɛ ko ye, minnu ka kiri delila ka tigɛ, ni olu jalakilen don, olu ti don a kɔnɔ. Sigiyɔrɔ dɔ bɛ kɔ kan, olu bɛ sigi yen. Bon, kiri bɛ maa minnu ni minnu cɛ, olu bɛ don k'u sigi, u bɛna kiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. N'u ye kiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, o tuma na ni a dagoyara min na, tiɲɛtigi ka tiɲɛ bɛ di a ma, nkalontigi ka nkalon o bɛ di a ma. N'a y'a sɔrɔ yɛrɛ i ye baara kɛ min yɛrɛ n'a ti bɛn dugu ma pewu, n'i ye dugu yɛrɛ danbe tiɲɛ, ka i yɛrɛ danbe tiɲɛ, a dɔw b'a la yɛrɛ, u b'a fɔ k'i ka dugu bila. U b'a fɔ k'i ka dugu bila n'i y'i yɛrɛ danbe tiɲɛ, k'a fɔ i y'i yɛrɛ danbe tiɲɛ, i ye ko kɛ min bɛ i yɛrɛ danbe tiɲɛ. Danbe tiɲɛ kow caman bɛ yen. An ka adamadenya yɛrɛ dilanlen don ni o de ye. Adamaden don, adamaden man kan ka don ko bɛɛ la fiyewu. I danbe man kan k'a to i ka ko o ko kɛ, i man kan k'o kɛ. Donc dɔgɔnɔw fɛ, n'i y'o kɛ, a bɛ fɔ k'i ka dugu bila. Bon, n'a dun fɔra e hɔrɔntɔ ma, i fadenw bɛ k'a fɔ k'i ye ko kɛ min ye kolankolon ye, k'i ka dugu bila, o dɔw b'a fɔ ko tuma n'a fɔra ko ne kɔni ye n danbe tiɲɛ, ko ne ka dugu bila, ne bɛ taa n yɛrɛ faa. N'o y'o fɔ, u ka ɲamakalaw bɛ wuli k'a fɔ aa, u b'i majamu, i ye kumaba fɔ, i ye kumaba fɔ. N'i sera k'a kɛ, o tuma na o na lakali i bɔnsɔnw bɛɛ ɲɛna. N'i ma se k'a kɛ fana, an n'o lakali fana i bɔnsɔnw bɛɛ ɲɛna. A dɔw bɛ taa yɛlɛ kulu sanfɛ k'u fili ka jigin ka n'u turu u kan kan, k'u kan kari, k'u faa, u yɛrɛ faa, danbe tiɲɛ kosɔn, danbe tiɲɛ kosɔn toguna kɔnɔ. Nin baara bɛɛ bɛ kɛ toguna kɔnɔ. O tuma na, wala ni a y'a sɔrɔ sisan i ye ko dɔ kɛ min ma bɛn dugu ma fiyewu, u b'i bɔ dugu yɛrɛ wolo la pewu, k'i bɔ dugu ko bɛɛ la. N'u y'i bɔ dugu ko bɛɛ la, e sen tɛ dugu foyi la. N'i bɛ so jɔ, i kelen b'i ka so jɔ. N'i b'i ka bugu jɔ, i kelen b'i ka bugu jɔ. Hali ni i muso taara sɔrɔ kɔlɔnda la, muso tɔw bɛ ji bɔ la kɔlɔnda la, n'a y'a ka juru bila kɔlɔn kɔnɔ, muso bɛɛ b'a ka juru yɛlɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ u ka minɛnw gansan don, u bɛ taa n'u ka minɛnw gansan k'i kelen to kɔlɔnda la. O tuma ni o gɛrɛntɛ gɛlɛyara i ma, i bɛ tila ka taa togunna kɔnɔ ka taa maabaw deli ka jalaki ta. I ni ɲangi min ka kan, o bɛ da i kun. I bɛ sɔrɔ ka na don togunna kɔnɔ, ka don dugu tɔn kɔnɔ. Donc ni ninnu de bɛ togunna kɔnɔ, min ye togunna yɛrɛ a ɲaciba ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, Bakɔrɔba, an ka ɲininkali kun filanan bɛna boli min kan, i ye dɔgɔnɔ jamana kan, i ye fɛn caman ye, i ye fɛn caman mɛn, mais an bɛ fɛ i ka dɔɔnin fɔ an ye dɔgɔnɔw ka ama kan. An y'i ka maana dɔ lamɛn. Maana in kan, i da bɛ se ka walawalali kɛ. An y'a kanu, an ka jamana fɛn kɔrɔ don, danbe kɔrɔ don, ka na i ɲininka la bi fana, i ka se ka dɔ fɔ an ye a kan. Bon, n ye dɔgɔnɔ jamana sɔrɔ sababu kosɔn, ka taa kilipuw kɛ u fɛ yen, k'u ka yɔrɔw yaala, ka tila k'u ka danbekow dɔn kosɛbɛ, u ka masakɛw sigicogo an'u ka ko caman. N bɔra olu kalama fɛn caman na. A ye n'a fɔ min, u ka masakɛ n'u b'a fɔ ko ɔgɔn. Ɔgɔn ye dɔgɔnɔw ka masakɛ de ye. N'i ye ɔgɔn yɛrɛ jateminɛ, a ka girin ni président ye. Dɔgɔnɔw ka ɔgɔn, anw b'a fɔ ma ko président, o de ye masakɛ, a ka girin n'o ye quoi. Mais anw tɛna se ka kɔrɔ wɛrɛ foyi fɔ a la ka tɛmɛ ɔgɔn kan, ou bien k'a fɔ ko dɔgɔnɔw ka masaya don. Bon, dɔgɔnɔw fɛ yen, u ka jamanaw yɔrɔw ka ca. Bon, ɔgɔn bɛɛ n'i ka ɔgɔn sigicogo don. Ɔ nka n ye ɔgɔn min sigicogo faamu ani n ye ɲɛɲini kɛ min, o ye aru aru ta ye quoi, aru ɔgɔn. Bon, ni ɔgɔn tun bɛ sigi, sigicogo b'a la. Ɔgɔn sigili daminɛna cogo min na, cɛkɔrɔba dɔ de tun bɛ yen nɔ, a ye denkɛ naani de sɔrɔ. Denkɛ naani, a ye a ŋaniya a b'a fɛ ka masakɛ ɲini u la. Bon, a bɛna masakɛ sɔrɔ u la cogo di? Don dɔ, a ko denkɛ naani ma, a ko a bɛ taa kungo kɔnɔ, a bɛ taa kungokolo yaala. Ni maa min sera ka kungokolo yɔrɔ caman ye a ɲɛ na, ni o nana, n bɛ kungokolo in yɔrɔ bɛɛ di o ma. Ɔ denkɛ cɛ naani, u y'u labɛn, u bɛ bɔ dugu kɔnɔ. Min y'u bɛɛ dɔgɔmannin ye, ale y'i da tɔw kɔ. U y'a wele cogo o cogo k'a ka teliya ka na, u ka taa, a ma sɔn. Kɔrɔkɛba nana ka n'a bugɔ k'a ta k'a sigi a kan na. U tɛmɛna ka taa kungo kɔnɔ. U selen kungo kɔnɔ tuma min na, a y'i kanto kɔrɔkɛ ma ko yala ko aw nakun yɛrɛ ye mun ye? A kɔrɔkɛ ko ko an fa de ko k'an ka na, ko ni min sera ka kungo kɔnɔna yɔrɔ bɛɛ ye ka tɛmɛ min kan, ko donc ko a bɛ o yɔrɔw bɛɛ di o ma. A ko wa ne ɲɛ bɛ kungo kɔnɔna in yɔrɔ bɛɛ la, parce que ne de bɛ sanfɛ, ne ɲɛ bɛ kungo kɔnɔna fan bɛɛ la. A ye kungo kɔnɔna fan bɛɛ fɔ. Kɔrɔkɛ cɛ saba in dusu kasilen, kɔrɔkɛ kɔrɔba in y'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ ka n'a bin. U yɛlɛla a la quoi. A ko a kana yɛlɛ ne na. A ko parce que ne ka nin bili, ne bɛ waso ni nin ye, wa nin ye ne danbe biliko de ye, nin tɛ ne maloya ko ye fiyewu. U seginna ka na. U nanen, u y'o ɲɛfɔ cɛkɔrɔba ye. Cɛkɔrɔba a y'a kun ladɔn. O kɛlen, u nana ka na dumuni sigi k'u ka dumuni kɛ. Cɛkɔrɔba ko ko ayi, ko don dɔw ta dumuni bɛ kɛ cogo min na, ko bi ta tɛ kɛ nɔgɔya la dɛ, bi ta tɛ kɛ nɔgɔya la dɛ. A bɛ dumuni, a bɛ a fanga jira ɲɔgɔn na. Ni min fanga sera min ta la ka dumuni caman sɔrɔ, ɔ an bɛ bi dumuni bɛ kɛ o cogo de la. O fɔra yɔrɔ min na, kɔrɔkɛ cɛ saba in girinna ka na to fo u ni ɲɔgɔn cɛ ka to ta. Bon, olu ye to fo u ni ɲɔgɔn cɛ, bɛɛ y'i ta k'i ka minɛn kɔnɔ. Dɔgɔkɛnin bolila ka na na ta ka b'u kɔrɔ, ka boli ka t'i sigi ni na ye fan wɛrɛ fɛ. O taar'i sigi ni na ye, ɛ to gansan de bɛ kɔrɔkɛw bolo. To gansan bɛ se ka dun ni na t'a la wa? U ye dɔgɔkɛ deli cogo o cogo k'a ka na ni na ye, a banna. Fa nana, u y'a ɲɛfɔ fa ye. Fa ko ko n'a ko k'a ka na dɔ di a ma, fo na a bɛɛ ye to dɔ bila a kun dɛ. U nana ni minɛn ye. Cɛ saba in bɛɛ ye to dɔ bɔ u ta la ka bila minɛn kelen kɔnɔ. Dɔgɔkɛnin sɔrɔla ka na dɔɔni dɔɔni k'u kun, ka sɔrɔ ka na tɔ k'a ka to la. Donc dɔgɔkɛ in kelen ye to min sɔrɔ, kɔrɔkɛ si m'a sɔrɔ. Fa y'i kun ladɔn. Donc o kɛlen, a tilara ka na fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ. O dugujɛ, a k'u ma ko an ka taa kungo kɔnɔ. U taara kungo kɔnɔ. U selen yɔrɔ min na, jiriba dɔ bɛ kungo kɔnɔ. A ko bon, bɛɛ ka t'i sigi nin kɔrɔ, mɔgɔ si kana wuli ka bɔ nin kɔrɔ dɛ, fo ka taa tile bin, bɛɛ k'i sigi yan. Donc o kɛlen, kɔrɔkɛ cɛ saba in girinna ka t'i sigi yirisun kɔrɔ tilebinyanfan fɛ, parce que sɔgɔmada de b'a sɔrɔ suma bɛ tilebinyanfan fɛ. Bon, dɔgɔkɛnin in taara ka t'i sigi yiri kɔrɔnyanfan fɛ tile la. Bon, u tora ten. Fa dun ko k'u si kana wuli ka bɔ u nɔ na. U tora ten, u tora ten. Tile nana ka na yɛlɛma, ka na tile bɔ olu la. Suma taara don dɔgɔnin na. Tile gannen dendende, fa nana u lajɛ. Fa y'a sɔrɔ fɔ kɔrɔkɛ cɛ saba in wɔsilen don, dɔgɔnin sigilen bɛ suma na, a bɛ yɛlɛla u la. Ɛ, fa dun ko k'a kɛra cogo di? Aa, u ko ko baba, ko tile bɛ ɲini ka anw fa. Ko bon, a ye wuli, an ka taa so. U wulilen ka taa so la sa, fa sɔrɔla k'u sigi ko bon, ɛ, aw dɔgɔnin, a ka ko bɛ cogo di? U cɛ saba bɛɛ ko ko aa, ko baba, ko tiɲɛ na, anw dɔgɔnin, a hakili ka bon ni anw ta ye, a hakili ka bon ni anw ta ye siɲɛ 10, wa a bɛ se ka jamana mara, parce que jamana secret marali, o hakili b'a la, ani anw tɛ kelen ye dɛ. Ɔ, fa ko ko nin tɛ baasi ye. A ye dɔgɔkɛ in de ta ka o kɛ ɔgɔn ye. Jeliba, an y'o faamuya. An bɛ fɛ k'i ɲininka ɲininkali sabanan ani min ye ɲininkali laban ye. Naamu. Dɔgɔnɔw ka masque min ni u b'a don u ɲɛ na, an bɛ fɛ k'a dɔn masque in nana cogo jumɛn ani a laɲini kun ye mun ye? Ayiwa, tabarikɛla, an bɛ se ka dɔɔnin fɔ a kan. N bɛ yafa ɲini dɔgɔnɔw fɛ, secret fɔw tɛ. An b'a fɛ hamina min bɛ na, fɛn koba minnu bɛ dɔgɔnɔw fɛ yen, mɔgɔw mɔgɔw ka se k'a dɔn. U yɛrɛ b'a dɔn, u yɛrɛ b'a fɔ u ka kan na, mais ka se k'a fɔ bamanankan na, min bɛ dɔgɔnɔ kan mɛn, min t'a mɛn, o bɛɛ ka se k'a faamu. Laɲini de ye o ye. Donc dɔgɔnɔw ka masque ko, fɛn kɔrɔbaw de don. An b'a ye, fɛn gansan tɛ. N'i y'a jate yɛrɛ minɛ, dɔgɔnɔw ka masque dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ko kanaga. Kanaga ja de tun bɛ Mali drapeau kan fɔlɔ fɔlɔ. I y'a faamu? Kanaga ja tun bɛ Mali drapeau kan fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ. Donc o y'u ka masque dɔ ye. Ɔ, nka n'i ye masque ninnu jate minɛ, komi a tɔgɔ bɛ olu yɛrɛ fɛ, komi an bɛɛ b'a fɔ masque masque, o ye mɔgɔw ka se k'a si dɔn ye. Ɔ, a ɲɔgɔn fɛn caman bɛ Mali fan caman fɛ. Donc mais dɔgɔnɔw ta ninnu, musokɔrɔba dɔ de kɛra a sababu ye, ani a mɔdenmusonin wala a denmusonin, parce que npogotiginin dɔ de bɛ yen, ale de tun bɛ to ka taa baganw gɛn kulu kɛrɛfɛ, baganw kana na don maaw ka sɛnɛfɛnw na. Don dɔ, a taalen, a y'a ye fɛn dɔw bɔra ka dɔn kɛ, u b'a ka dɔn kɛ, u b'a ka dɔn kɛ. A y'i dogo, a ye fɛn ninnu lajɛ kosɛbɛ. Fɛn ninnu tununnen, a y'a ka baganw lajɛ, a nana so. A nana ka n'o fɔ musokɔrɔba ye. Musokɔrɔba ye min kɛ, musokɔrɔba in fana ye dɔnkotigiba de ye. A y'i bolo fa cɛncɛn na, a y'a di dennin ma ko bon, n'i taara, n'u bɔra ka dɔn kɛ, i bɛ girin ka da u kan ka cɛncɛn sɛri u kan. N'o bɔra da min fɛ, i bɛ n'a fɔ n ye. Donc o la, dennin taara, a y'i dogo. Fɛn ninnu bɔra ka dɔn kɛ, ka dɔn kɛ, a girinna ka bɔ ka cɛncɛn sɛri u kan. Bon, cɛncɛn ma se minnu ma, olu bɛɛ y'u bɔ u ka masquew la k'olu bila ka boli. Bon, cɛncɛn sera min ma, o de ma se ka taa. Bon, o de tora kulukɛrɛw ni sodaw la. Ja jinɛw de don. Bon, o de ni dɔgɔnɔw kɛra teri ye. O de ye dɔgɔnɔw ka secret caman di u ma. O secret dɔw bɛ yen, olu bɛɛ, o bɛɛ y'u ka, an y'a jate minɛ kabi m'a dɔn alifa 10 don wa, ou bien waati jumɛn don, u delila ka na dɔgɔnɔw ka fɛn dɔw suɲɛ ka taa n'a ye farajɛ jamana kan siɲɛ 2. A bɛ segin ka na, hali bi a bɛ yen, a b'u bolo yen. A tɛ se ka suɲɛ. A tɛ se ka suɲɛ. N'i y'a suɲɛ, i bɛ na n'a ye, a tɛ se ka suɲɛ. Donc o fɛn valeur ba caman bɛ dɔgɔnɔw fɛ yen. Donc o kɛlen sisan, dennin nana so, a nana ka n'a ɲɛfɔ musokɔrɔba ye. Musokɔrɔba taara masque ninnu bɛɛ cɛ ka t'u bila kuluwo kɔnɔ. Ɔ, ni a n'a cɛ taara cikɛyɔrɔ la, foro la, n'a n'a cɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ, a bɛ taa don masque in dɔ jukɔrɔ ka na balan ka bɔ cɛ kɛrɛfɛ. N'o kɛra dɔrɔn, cɛ bɛ boli, a bɛ siran, a bɛ boli, a bɛ taa so. Bon, cɛ kɔni ma se ka minɛ cogo ni faamuya cogo foyi don a la, parce que a ma deli k'a ye a ɲɛ na. Ɔ, mais ale nana ka na ɲɛfɔ kɛ cɛw ye. Cɛya ye gindo de ye. U tora k'a ko sɛgɛsɛgɛ, k'a ko sɛgɛsɛgɛ, fo ka taa bɔ a kalama k'a fɔ ko masque ninnu de bɛ musokɔrɔba in bolo. Ɔ, u taara ka taa musokɔrɔba nɔfɛ fo a ye masque in jira u la. Sɔrɔla ka masque ninnu ta ka na n'a ye so, ka sɔrɔ ka a kɛ cɛw ka fɛ, ka musow tana don a la. Donc o masquew de bɛ bɔ. Ni masque ninnu bɔra, i b'a sɔrɔ musokɔrɔba in yɛrɛ, o y'a yɛrɛ kunkolo dessin k'a kɛ i n'a fɔ muso. I b'a sɔrɔ kolonkisɛw ni kɔnɔmisɛnninw caman b'a kɔnɔ. U b'a fɔ a ma ko satimɛ. Bon, o de bɛ bila masque ninnu ɲɛ ka kɛnɛ ɲama fifa. Donc masque ninnu, u sɔrɔla o cogo in de la. Bon, tɔgɔ caman caman b'u la, i y'a faamu. Bon, kanagaw bɛ yen nɔ, u b'a fɔ dɔw ma ko karamanankana, olu bɛ yen. Bon, walu, olu bɛ yen. A tɔgɔw ka ca, u yɛrɛ b'a tɔgɔw caman dɔn. Donc n'i y'a mɛn dɔgɔnɔw ka masque, o ye olu de ye. Donc kanaga, u b'a fɔ min ma ko kanaga. N'i ye kanaga yɛrɛ lajɛ, i bɛ taa sɔrɔ a kunkolo dugumana, o ye bama tamasiyɛn de ye, parce que dɔgɔnɔw ka ko caman ye bama ye, u tana don fana. Donc tɔ in de sigilen bɛ bama in tamasiyɛn in kan. N'i y'a ye, i b'a sɔrɔ sanfɛ bolo fila wulilen don ka jɔ sanfɛ ta. Donc dɔgɔnɔw fɛ, o bɛ kabakolo ka masaya de yira. Dugumasen fila, o sinnen bɛ duguma, o bɛ dugumakolo fana ka masaya yira. Bon, camancɛ in, o bɛ diɲɛ yɛrɛ n'a kɔnɔkow yira dɔgɔnɔw fɛ. Bon, i b'a ye, ni u bɛ dɔn kɛ, donc u b'u kun fiyɛ duguma k'a ci ka wuli, k'u kun fiyɛ duguma k'a ci ka wuli. Donc o de ye kanaga ye quoi. Bon, dɔgɔnɔ u ka masque ninnu bɛɛ ni a tɛmɛsira tɛmɛsira tɛmɛsiraw don. I y'a ye, a yɛrɛ image caman bɛ ne yɛrɛ bolo, parce que n taalen yen nɔ. Bon, n bɛ monsieur le maire fo kosɛbɛ, Sanga Sanga maire, n'o ye Ali Inogo Dolo ye. Ale ni ne ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔgɔnɔw ka jamana kan. A ye fɛn caman yira n na dɔgɔnɔw fɛ. N b'ale fo kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que a ye n dɛmɛ ko caman na. Donc nin fɛn ninnu, fɛn o fɛn bɛ yen, ni n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, bon, ale de ka sababu an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala sago i sago. Sago tigiya la. Bakɔrɔba Jabate, an ka waati ale sera. Tabarikɛla. An bɛ fɛ ka kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka da nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kan? Tabarikɛla. Bon, kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo, o ye foli de ye k'a ɲɛsin maliden bɛɛ ma. Bon, n'i y'a ye ne da bɛ nɔrɔ danbe ko, danbe ko, danbe ko, fulakɛ, jamana in tɛ se ka taa danbe kɔ. O ye tiɲɛ. Parce que mun na? Taa ɲɛ ka di bɛɛ ye, n bɛ deli k'o f'i ye. Nka n'i bolila ka taa bɛɛ dan ka taa ɲɛfɛ, i ni fɛn minnu kan ka taa ɲɛ, n'o t'i bolo ye, n'i seginna k'i bɛ n'o nɔfɛ, ni Ala ma fara kan, i bɛ taa bɛɛ sɔrɔ yen. O ye tiɲɛ. Donc Ala k'an kisi o ma quoi. Donc an ka danbe, an kana ɲinɛ o kɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na, n bɛ dɔgɔnɔw bɛɛ lajɛlen fo. Dɔgɔnɔw ma ɲinɛ u danbe kɔ tile kelen. O ye tiɲɛ. U ma ɲinɛ u danbe kɔ. Aw minnu sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na, n'aw bɛ ka jɛme kɛnɛ lajɛ, an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo, Bakɔrɔba Jabate, nka bɛɛ b'a dɔn ni min ye, o ye Fifi ka bakɔrɔba ye. An n'a kun bɛ ka kuma min kan, o ye dɔgɔnɔw bara fɛn minnu bɛ yen u ka masiriw la, ani kɛrɛnkɛrɛnya la u ka bulonba min bɛ yen, a bɛ faamuya cogo min, n'o ye tɔgɔna ye. A ye ɲɛfɔli k'an ɲɛ, an bɛ se ka min faamuya teliya la, ani da bɛ se ka mun fɔ jabaranin ka teliya la. Hakili la, a da sera olu ma. O la, ni Ala sɔnna a ma, sigi in dan tɛna kɛ nin ye. Don n'a nataw la, an na sigi ka walawalali kɛ dɔgɔnɔw bara fɛn kɔrɔ, fɛn kɔrɔ minnu bɛ danbe la, mɔgɔw ka se k'a faamuya k'a fɔ dɔgɔnɔw mana ye diɲɛ fan o fan, u n'u danbe an'u ka layidu n'u ka hɔrɔnya bɛ ɲɔgɔn na. O la, an bɛ foli kɔmasegin aw ma, aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan, ka foli kɛ Mali kɔnɔ dɔgɔnɔ minnu bɛ ani minnu bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na, ka dugawu kɛ Ala ka jamana in basigi ka sigi wɛrɛ yira n na. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh.